On behalf of everyone whose story could only be written in the greatest nation on earth, I accept your nomination to be President of the United States of America. Chicago Democratu ka politiki ton mbayirika nyena Kamala Harris nisondiyalen de ajira ka sonna u ye danaya min da kan ka sugandi walasa akake États-Unis jamana kuntigi To move past the bitterness, cynicism, and divisive battles of the past, a chance to wala aye Amerika jamana denw be wele ama kabila bo kabila la ka ba hakilito a be ka laɲiniw la bawo caman be baara kɛ gɛlɛyaw kɔnɔ. Kamala Harris n'a si be san 59 la a ye layidu ta k'a bena kɛ Ameriki bɛɛ ka jamana kuntigi de ye n'a ye se sɔrɔ novembre kalo nata la. Jama bɛɛ fana y'a nisɔndiya jira kɛnɛ in kan jango demokratiw ka ɲɛmabaw n'u be wele délégué. Kamala Harris k'u be fanga ɲini min na Ameriki ka sini ɲɛsigi de b'a kɔnɔ. A ye Trump jalaki k'a b'a fɛ ka jama lasegi ko bawo k'ale be baara kɛ i n'a fɔ lawale makɔrɔw k'a bena Ukraine dɛmɛ a ka kɛlɛ la ani Irisi jamana cɛ. Because now is the time to get a hostage deal and a ceasefire deal done. Kamala Harris k'a bena Israel hakɛw lafasa. A y'a jira fana ko Palestinikaw ka kan ni baloko ɲuman ye ani u ka danbe ka kan ka matarafa. A y'a ka sina kɔrɔmatigɛ n'o ye jamana kuntigi kɔrɔ Donald Trump ye ko minnu be jagoya fanga la n'u be wele dictateur k'a b'olu de lafasa. Wa Kamala Harris k'ale tɛna kɛ i n'a fɔ Trump. Ale tɛna teriya dɔn jamana minnu ni jagoya fanga b'u kunna. A ka kuma laban na jama bayirika ɲɛ na Chicago a furuke n'a ka ɲɛma dankan Tim Walz n'a furumuso nana Kamala Harris sɛgɛrɛ kɛnɛ kan. O kɛra sababu ye Demokratu ka tile 4 ɲɔgɔn ye kun cɛra n'a daminɛna tɛnɛn tɛmɛnɛ.